degun min bɛ bɔlɔntan kan bi bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ sigilen don k'a lajɛ crise fɔlɔ min tɛmɛna bɔlɔntan na ala ma mɛn kosɛbɛ o san janba in na o bɔlɔntan yɛrɛ kɔnɔ fédération kɔnɔ o san janba in na a crise wulila Sokurusi kɛnɛ de kɔnɔ yan Sokurusi kɔnɔ ta bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ ka ministre Pulɔ to yen bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ a crise kelen in ɲɔgɔnna bɔra soboliyɔrɔ la a taara kɛ bɔlɔntan na a taara se bɔlɔntan fana ma mais bi a kɛra contraire de ye bɛɛ b'a dɔn crise min kɛ ka kɛ Segu bi ni bɛɛ b'a dɔn f'a taara se fo Tasi ma mɔgɔ kelen de bɛ k'a bɛɛ labɛn o mɔgɔ kelen de bɛ k'a labɛn Bamakɔ fana yan nɔ an ka Soboli kɛnɛ la yan nɔ il est grand temps que autorités k'u impliquer mɔgɔ min bɛ bɔlɔnko la o mɔgɔ kelen de bɛ soko la yan nɔ an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais don n'a nataw la n'an kan k'a tɔgɔ fɔ an b'a tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a bɔ a kalama il est temps que n y'a fɔ cogo min na tɛgɛ min birilen don mɔgɔw da la bi an k'a tɛgɛ ta ka bɔ yen jama bɛɛ k'a ye n bɛ presse cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔmaw bɛɛ fo n bɛ so kanubagaw bɛɛ fo k'a daminɛ Bamako Bale Turunkume Nara Bankas Koro Nord du Sahel Barawuli et Dili n bɛ so kanubagaw bɛɛ fo sotigiw so baarakɛlaw sobolilaw o ni so kanubagaw bɛɛ lajɛlen n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Baba Danbele n ye sotigi ye n ye écurie-tigi fana ye n'a fɔra écurie so bɛ mara so min kɔnɔ o tigiba dɔ fana ye n'u b'a fɔ a ma ko AFE comme a b'a dɔn bi an y'aw wele baasi tɛ an y'aw wele ka weleweleda de kɛ bi o ni ka dusumankasi de yira aw la bi dusumankasi min bɛ bi ni bɛɛ b'a dɔn bi ko Sokurusi kɛnɛ la élection kun bɔlen don n'a bɛ kɛ octobre kalo tile 9 ni bɛɛ b'o dɔn élection in dun filɛ nin ye enjeu ba de b'a la ne b'a ɲini aw fɛ ne kɔni ye candidat Segutigi ka ciden de ye a ye ci de don da ka n'a lase aw ye o de kosɔn bi n sigilen bɛ yan bi ka se ka aw bilasira ni kunnafoni dɔw ye depuis élection in daminɛ la an bɛ k'a jateminɛ tiɲɛni caman caman bɛ ka kɛ an ka burusi kɔnɔnaw la n'o ye minnu kan ka na voix di dekun bɛ yen u ka papiyew tɛ ka se ka se a tuma na an bɛ k'a ye u bɛ ka wariw di mɔgɔw ma burusi kɔnɔnaw la ka mɔgɔw n'u conscience san an bɛ ka fɛn caman caman ye n'o ye u bɛ ka mandaw ni sɛbɛn min b'a yira ko candidat kan ka na voter ligi mɔgɔw kan ka na voter délégués kan ka na voter yan nɔ an bɛ k'a ye u bɛ ka mandaw dilan a bɛ mɔgɔ dɔw poche kɔnɔ Bamakɔ yan déjà an bɛ k'a ye fana tiɲɛni caman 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 bɛ kungo kɔnɔna la vraiment balimamaw kɔw bɛ ka don ɲɔgɔn ma sinjiw kɔw bɛ ka don ɲɔgɔn ma an dun y'a essayer ka sigikafɔ dɔw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ bɛn de ɲini Soboli taara k'an bɛɛ bolo dan bi Soboli ye baara a bɛ se ka kɛ baara yɔrɔba de ye mun bɛ se ka jamana yɛrɛ nafa bi an filɛ yɔrɔ min na bi an ka candidat a ko k'a tɛ tiɲɛni fɛ a bɛ so ɲɛta de fɛ ni mɔgɔ min ko so ɲɛta i ko sigikafɔ i ko bɛn ni bɛn tɛ fɛn o fɛn na o man di hali sini an tɛgɛ dayɛlɛ n'u bɛɛ ye pour que an ka se ka bɛn ka kuma mais tiɲɛni min bɛ ka kɛ burusi kɔnɔnaw la an tɛna sigi k'a lajɛ bilen an kɔni an bɛ weleweleba da kɛ an ka faamaw ma minnu chargé don an ka Soboli kow la an ka farikolo ɲɛnajɛ kow la ministre b'o la comité olympique b'o la an ka direction des sports fana b'o la parce que an bɔra crise dɔw kɔnɔ ala ma mɛn an tɛ ala deli an ka segin o ɲɔgɔnna kɔnɔ an kɔni an bɛ fɛ u k'u ɲɛmada k'u ɲɛsin an ka Soboli yɔrɔ ma bi ni élection in kɔnɔ k'u ka responsabilité ta an ka candidat ye Segutigi ye Segutigi ye comme Mali kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la so kanubaa don a bɛ wuli ka bɔ Mali la yan nɔ a bɛ taa Faransi Sénégal Dubaï a ka baara bɛɛ bɛnnen don so ɲɛta de ma Segutigi nana ye
san seegin kɔnɔna la tiɲɛni caman kɛra Soboli kɔnɔna la tel que tiɲɛni minnu kɛra bureau sortant fɛ n'a fɔra PMI Mali mɔgɔw bɛ wari dɔ di Sogolikɛnɛ ma fo ka taa se $49 ɲɔgɔnna ma n'a fɔra ligi dɔw bɛ yen o ligi dɔw bɛ yen olu bɛ $20,000 de sɔrɔ c'est déplorable a kɔni a dusukasi ka bon kojugu Bamakɔ ligi o bɛ $9 sɔrɔ ligi dɔw bɛ yen olu $2 sɔrɔ ligi dɔw bɛ yen n'i y'a ligi bɛɛ fara n'i y'a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ a tɛ tɛmɛ $15,000 kan o wari tɔ bɛ taa min san seegin kɔnɔ Segu Jige nani sigi a lajɛ Segu Jige ma yɛrɛ choisir dɛ sotigi fɛn fɛn bɛ yan nɔ o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan Segu Jige choisir mais maa kelen o kelen k'i tɛgɛ biri bɛɛ ɲɛ da la ka taa candidat sortant nɔfɛ chose que mɔgɔ tɛ ka bɛn n'a ye maintenant i ka ɲininkali filanan jɔnniw bɛ voter ligiw bɛ région bɛɛ la ligi 12 de kan ka voter o ligi 12 la Bamakɔ b'o la Turunkume b'o la Elhadji Madina ni mɔgɔ b'a fɔ o bɛɛ ma o b'o la Nioro du Sahel o b'a la o ye Buye an fa n'o ye Serifukɛ yɛrɛ o y'o ka yɔrɔ ye o b'o la bɛɛ b'a dɔn so kanubaga don so kanubagaba don Barawuli b'o la Segu b'o la Dili b'o la Bangas b'o la Koro b'o la Falu b'o la Bale b'o la Bamakɔ yɛrɛ fana bɛ o la maintenant ni campagne dayɛlɛ la sisan u bɛ élection de bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ burusi kɔnɔna yɛrɛ la n'an b'a fɔ a ma ko assemblée générale pour que ligi mɔgɔw fana bɛ se ka mɔgɔ choisi u bɛ se ka u ka mandat di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se ka na voter u ye maintenant ni jama bɛɛ bɛnna mɔgɔ min kan mandat bɛ d'o de ma u bɛ délégué u ka ligi tɔgɔ la ka na kalafili kɛ pour que Soboli sɔrɔ ka yɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ Sobolilaw ka se k'u yɛrɛ balo so ka se k'a yɛrɛ balo entraîneur ka se ka comment dirais-je entraîneur ka se k'u yɛrɛ balo an sotigiw yɛrɛ fana ka se k'an yɛrɛ balo an bɛ fɛ ka subvention bɛɛ yɛlɛ comme n ka kuma kɔnɔna n y'a fɔ ɲɛna cogo min na n'a fɔra compétition dɔ ka ɲi ka kɛ tile 40 o compétition de ka ɲi ka kɛ n'a fɔ k'i ka taa 20,000 ou bien 30,000 ta ka d'o ma o bɛ se ka Soboli organiser n'o ye catégorie fana ka ca catégorie t'i yɛrɛ sɔrɔ fo sigiyɔrɔma 4 5 au premier n'o deuxième n'o troisième k'o bɛɛ ka sara vraiment o ye baara ye dɛ o ye baara ye dɛ o de kosɔn an ka candidat ko n'ale sigila ni Ala sɔnna ma ni ligue o ligue je dis bien ligue o ligue ni subvention tombera PMI Mali mɔgɔ subvention tombera ni $1,000,000 ciri ma i k'i b'a la i kana minɛ sabu kɔrɔ an ma wari ci i ma mɔgɔ min ka 20,000 minɛ ni ye $1,000,000 d'o ma i ye belebele kɛ dɛ mais an tɛ dan o ma an bɛ fɛ de ligi bɛɛ ka kɛ kelen ye niveau kelen Bamakɔ ni 9 millions bɛ di Bamakɔ ma 9 millions ka di burusi kɔnɔna tɔ ma parce que a bɛɛ bɛ Soboli kelen de organiser candidat sortant n'o ye Mohamed Aïdara ye aw bɛɛ b'a dɔn a bɛ baara kɛ PMI Mali mɔgɔw de bolo est ce que an ka tiɲɛnijɛ yɛrɛ fɔ est ce que o bɛ se ka jama ka intérêt défend a yɛrɛ ka intérêt la n'ale ka intérêt ni jama ka intérêt bɛnna a bɛ taa jumɛn na an ka da tiɲɛnijɛ yɛrɛ la jama bɛɛ ɲɛkɔrɔ course en direct 5 de b'a kelen bolo ale de président fana ye olu bɛɛ ka président fana ye Mali kɔnɔ a y'a sɔrɔ jumɛn na an ka Sokurusikɛnɛ a y'a sɔrɔ an ka Sokurusikɛnɛ de la an ko ma i ka intérêt i Dieu merci i ye fɛn caman sɔrɔ e ka taa se ka place di mɔgɔ wɛrɛ ma san seegin i ma foyi kɛ a t'an ka infrastructure lajɛ bi dekunba de b'an kan wari tɔw bɛ taa min wari tɔw bɛ taa min il est temps que o de kosɔn an ko an bɛ weleweleba da kɛ faamaw ma u impliqué ko in na quoi so don n'a nata la a bɛ taa k'an bɛɛ bolo da PMI Mali mɔgɔw fana k'a bila u kun na o bɛ anw de kama il faut pas que mɔgɔ kelen ka intérêt ka bila jama ka intérêt sanfɛ quoi o ka dabila ten an ti yan u kɛlɛli kama au contraire n'i y'a ye u bɛ yan anw de sababuya don parce que an de sɔnna ka sobon bɔ an ka Soboliyɔrɔ la pour olu ka profil la papier de b'an se ɲɔgɔn ma don n'a nataw la an bɛ papier bila bɛɛ b'a ye prévu caman b'an bolo u kan mais ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an b'o bila bɛɛ k'a ye
an bɛ candidat Mohamed an b'a deli hali bi segin kɔ o ye cɛya dɔ ye segin kɔ o ye cɛya dɔ ye vraiment an ye négociation caman kɛ an ye parlew caman kɛ an ye kuma ɲɔgɔnya caman depuis élection yɛrɛ da an ka candidat ko bɛn ni bɛn tɛ yɔrɔ min na nafa t'a la an ko hali sini an bɛ bɛn de ɲini an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka fɔ ko ni so gagnera an ka ɲɔgɔn féliciter an ka tɛmɛ tolon dɔrɔn de don mais ni tolo la ni intérêt t'a la ne ma a sama samali kun ye quoi sinon jama bɛɛ ko mɔgɔ mun mun tɛ tugu o kɔ siɲɛ kelen mais Mohamed tɛ dɛ bolo dɔ de birilen don a da la crise min bɛ ka kɛ Segu bi ni autorités bɛ k'a gérer vraiment u k'u layɛ Sogoliyɔrɔ la a bɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ yan nɔ parce que an ye mandat falsifié la Segu k'a di délégués ma fo ka kɛ mankanba ye yen nɔ o mana kelen bi a bɛ mɔgɔ dɔ poche kɔnɔ Bamakɔ yan an ka ligue ka mandat dilannen bɛ mɔgɔ dɔ poche kɔnɔ Bamakɔ yan les grands temps que autorités k'u impliqué ko in na parce que mɔgɔw bɛ ka kɛ kodennin mais i bɛ fɛn dɔ kɛ kodennin a bɛ tila ka kɛ koba y'i bolo dɛ vraiment an bɛ Ala deli hali bi Ala ka jisuma kɛ kow fura ye ni mɔgɔ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o k'o kɛ an b'a ɲini an ka serifukɛ fɛ a ka impliqué ko in na n'o ye Buye ye vraiment a ka d'an ye a ka impliqué ko in na an ka mɔgɔ ko bɔ ko la an ka taa ni sariya ka bolo ye an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'an ka to sariya kɔ sinon u bɛ ka mun kɛ an bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ dɛ ka fɛnw falsifié mais an tɛ se o ma an k'o sariya dɛ wa an bɛ to sariya kɔ parce que an dalen don an yɛrɛ la Ala k'an bɛn kelen ma hali bi Ala ka sogo ta ɲɛ vraiment an kɔni an b'aw bɛɛ fo an b'aw bɛɛ waleɲuman dɔn